tanda janta bile ngamba nga foli di karamogo nunu mamunu kumana anan terke mi an kanu ɲɔgɔn mi diinɛ cɛbani n'o ye Ouattara ye i ka dɔn a k'i wele k'i ka na dɔ fɔ a ka misiri la bi o y'an ka di ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ta ye ala barika la cɛ ni ka kutubaw wasara an tulo bɛ mankutu na fan bɛɛ kutuba wasara su mana ko mɔgɔw yɛrɛ t'a fɛ bɔ ka kɛ misiri kɔnɔ ko safo yɛrɛ an tulo bɛ mankutu na tuma bɛɛ a mana to minnu kelen ma jamana silamɛya bɛ ɲɛmajɔ cɛw ni y'o dɔ ye an kɔnɔw bɛ kɛ kelen ye ni y'o dɔ ye kitabu kalannaw b'a ka walanda taga fan dɔn n'a sɔrɔ a tun bɛ parti dɛmɛ walahi tun b'o dɔn a kuma cogo la a tɛ ka parti dɛmɛ dɛ o tuma n'a bɛ ka tiɲɛ de fɔ mɔgɔw bɛ bɔ fan dama min na ka na juma la i yɛrɛ y'o dɔn yɔrɔ fa cogo o tuma o k'an wele k'an ka na an bɛna dɔ de fara ɲɔgɔn kanu kan n'o tɛ walanda kura tɛ f'a ye jango cɛ fila nin ye aw bila yɔrɔ min na wula nin na mumini musomanw yɛrɛ ɲini musomanw dɔw na fɔ ko tuma ko fɛn ma fɔ cɛw ye wa dɔ fara cɛw ye nka walahi diɲɛ tiɲɛbaga n'a ɲabaga de ye musow ye hali kojugu kolokololi jamana kɔnɔ k'a tɛ dabila musow don bɔn nka jamana kɔnɔ yan an ye musow tila an ni ɲɔgɔn cɛ k'a ban pewu awɔ dɛ an bɛɛ y'an bɛrɛmata sɔrɔ musow la dɔw bɛ bon kɔnɔ o b'u ladon so kɔnɔ ka datugu filanin da la k'u bɛ réunion na u y'o musow sɔrɔ dɔw bɛ yen u y'olu sɔrɔ ni dɔn ye olu ye dɔn daga ka dɔnkili daga k'o fara kɛcogo kɔrɔw kan o dɔnkilidalaw ye musow sɔrɔ dɔw ta kɛra filɛli ye u b'u pare ka don olu kan ko n nalen bɛ n ta ɲɛɲini ka sɔrɔ i donna min kan o yɛrɛ ta ɲɛ tununnen don kana o kɛ bilen dɛ o tuma alhamdulillah ala ye aw kɛrɛnkɛrɛn aw bɛ alimamiw kɔfɛ seliyɔrɔ la wajuli mana sigi aw de bɛ sigi k'a ta ni seli fana la sa fɔ ni ɲɔgɔn tuma a diɲɛna telefilɛ kɔ wula nin na a diɲɛna mɔgɔ sogo ɲimi kɔ nin waati la a diɲɛna sunɔgɔ dumanw kɔ ka na tilenni na yan o tuma ni ne ko n ko an y'u tila tila u la kunnandi de ye ninnu ye tan minnu b'a dɔn ko heyi an bɛ bila kiyama bɛ ka na an bɛ pareli fini don nin na kasange dondon bɛ na an bɛ pareli ba nin na tan an bɛ yɛrɛ yira la gudɔrɔndaw la nka dɔ bolo bɛna bɔ an su la don dɔ ka safinɛ ɲini k'a tigɛ ko u miirilo la min kan u ye belebeleba bɔ sumu na n ko n bɛ muso kunnandiw ma dɛ u ye belebele bɔ sumu na ka belebele bɔ kolonfilaw kan don na u tɛ don buguridalaw kan bilen u ti t'u ta sara jinɛtigi la n'o tɛ ala bana minnu fana la sani ni min kunna ka di sani o ka tuubi olu ka gurupu dɔ y'o jinɛ tulonkɛw ye bi aw tɛna to ni ɲɔgɔn na k'aw na don jinɛ tulonkɛ tɔn na dɛ o tuma an b'a fɔ an bɛ ala ni ce fɔ ka ala barika da ka muso sen bɔ manamana ko ninnu na n'ala y'i furumuso bɛn o ma belebele bɔra i ka baara la n'ala y'i denmuso bɛn n'i ma belebele bɔra i ka baara la n tɛ ka n da don a ka furu nafa n'a fɛnw na bilen dɛ cɛ fila nin ka kuma bɛ wasako la n bɛ ka n ta kɛ min ye ni min miiri tɛ ala fo ala y'aw ladiya dɛ ka doni belebeleba jigin ka bɔ i kun musow n'ala ye filɛlikɛla kan don bɔ mɔgɔ o mɔgɔ ci la i lafiyara i fɛjɛbaga lafiyara filɛlikɛla kan donbaga a degunnen don a fɛmɔgɔ degunnen don wa diɲɛ don o don i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na filɛlilaw bɛ hali mɔgɔ n'i woloba bila ɲɔgɔn na k'a fara i juguw kan kɔni ko kolo y'o yira buguri y'o yira tiɲɛ y'o yira tuma bɛ n'i ni dɔ tɛ datigɛndala la i ni dɔ bɛ datigɛndala la
ure tagala mbegere datige dalai luwanse dama taga jugu bi ni sotigi ni luwanse utai ni dote datige dalala ini dobala foi tabisigi jugu ko wa foi tabisigi jugu suima flelikela ukandongo uyeku toy iga lafia ikinoro wajili ro nununa ini kala taga uda alaku ini kadden sayaka ala noy ina tesayaka ala noy ini kabanaka ala noy ina demulo baliyaka ala noy inoro karamo ula munum bi blasra otuma islam muso amba ala fa amba ala barikada amba fo bi ko awere de bilama tabarikala do a follow bi muso bebe ka salamu bla bi muso koraba bebe salamu bla bogotigini nyuma umbe ka salamu bla o bayira ko he wajuli gelaw wajuli be ka nobo kuna ndi uye wajuli be ka nobo almami aka kutuba fari umbe ka nobo bimbogotigini umbe ka salamu bla hale ko lisokono don temena muso tunda do ko silame muso kanga salamu la mineu ni tuntari jo muso ni chewde la ko assalamu alaikum muso bi ke tetew ni muso nyana tuma temena ere kasoro salamu bala mina ni chebu chira ko ne ko efo kantewa ibe chere bana mangame ko malaku salamu e chebe malaku salamu ko ro mina teji ko muso la blende parce ebe so programme don kaiti ka dine don igone be so programme don ordre désordre 13 14 favorication non partant alsaderi jamais gagné abodon nka taka seliji do ata farda do ali do beta maganga na utabi bismillah do bo ala ya ke bi muso ni ngon ka kla la aye muso la nyuma nyini aka ko jamala ikomi ankle na mi nyona ni ebi muso la nyuma nyini utenyo wandi kamele umba jamamina nindo no to ka jaguli do be ube kamele nyini nyonyi ubo nyini nyonyi ito nyini nade ibi gazel surandon basabba mako faleme kalamdlo nabi nema fi mangonta ay folie zeni ni watila bamako faleme kalamdlo nabi aya jijade nu mualimatu te do kuna mualimu bolu kuna wa chezri bagaw bilama musogoroba do be ki jobi kasabi kala fa wanasi ala barka adobe ga qur'ane jigibi ala barka adobe ga wajuli kabi ara jowla otuma enya sina jama mina o yemuso ikuna kadide ut desalamu blanya do folo bamako kele ni ngona ya ay demse ya ke ya bamako kele ni ngona ya chawraba wi ni gabani maribaya sa don jama kulu tumese kayetle kono fo jama kulu duru atme duru bo dondo o yeybe kimina de bamako kabun maribaya sa tuma bebe barola duri be bala jimbe mangana tetle gamfe ko maribaya sa dona do du kar kungo ko na dem so furula kada maribaya sa don ko na den korobara ka se bologolima kada maribaya sa don ko na den cholole yera tungana kada maribaya sa don bi a dem zam jamante maribaya sa nya don bi de foni ya yitilila otuma ta kuna jado e otuma ni yire nyini bi ibena kuna ja klima ite maribaya sa don ble itina ba faro sombli utumana salawale wale uke sungalola salawale wale jidunum fo nutuyo ke sungalola sungalo tumana ban kaseli jimi utumbe tonyini o nyo tobili la uye nyo min sura salawale wale la akebaka kora utulo bengano utumbe nyoni ndla bashiu kinu ko tobi munu ga suru bala ko be bolsolaw ni nyaare law ni bagadaji woni bamako kuraw olutu mutle nu ka logoma yobolo bajila ko be to di ba faroma ko e ba faro ni roy o munu tum kaja bala bolibana nunu katango mirambugu olu tatumbeke kokono ubita logoma nu fili ko jila uboli to bita so ko mo ti ko fle de ko di ko fle ki besa mo ti ko fle
o doni be bora o kumbi aw tabaw ni misiri cɛ aw tabani wajuli yɔrɔw cɛ furu filɛ ka ɲɛfɔ ɲɛna nin ye furu a tɛ kɛ a jama bi a bɛ kɛ wajuli min kɛra u ye wula nin na madi kɔnɛ ye dama min f'i ye wula nin na adila ye dama min f'i ye wula nin na furu man di tugun furu bɛ k'a kɔrɔ de kama tɔ tora datigɛnda la adila y'a f'i ɲɛna sisan i muso somɔgɔw malo u ma i muso somɔgɔw u bonya nka yɛlɛmana ka kɛ fani banɛni de ye bi furu a kɛra o ye bi e ma dɔ kɛra ye denwolomuso sɔrɔ ka kɔnɔbara doni kalo 9 k'a wolo magariko la k'o lamɔ k'o di min ma o da de bɛ o muso kelen ba ka fini kɔrɔ don o don an b'o de tile la bi o tuma a ye furu kɛ wajuli kan ninnu kama a kana k'a ja kama bilen dɛ fanɛni b'a la bi i b'o ta ni ala ye banɛni b'a la bi i b'o ta ni ala ye datigɛndala o b'a la dɛ kira tun bɛ salamu bila a ka musow ma e tɛ salamu bila u ma bi wa n'u y'i fo i t'a laminɛ e ma kɛ ala ni cini ye du kɔnɔ sa i tɛ foli kɛ n'u y'i fo i t'o laminɛ a bɛ nin fana kɔnɔ k'o ye cɛbakɔrɔya ye wa kira ye musow fo dɛ kira ye salamu bila u ma kira ye dala tulonkɛninw k'a muso fɛ fo k'a fɔ ayisa ma don dɔ k'an ka bɔ an ka boli ayisa an k'an fari bɔ ɲɔgɔn na bi ni min ye min dan belebele y'o kɛ koyi cɛ kelen min sennabuguri ka fisa naani ye o sɔnna n'a ka muso ka bɔ ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ n'e ma ɲɛnajɛ k'a fɛ so kɔnɔ jɔn bɛna k'a fɛ n'e ma kuma a fɛ jɔn bɛna kuma a fɛ e da mɔlen mɛtiri 19 muso yɛrɛ ma ala dɔn min kɛ o ta ye mugan ye u bɛ a bɛ si ɲɔgɔn kan ten i ni sɔgɔma tɛ so dɔw kɔnɔ bilen walayi i ni sɔgɔma tɛ cɛ dɔw n'u muso cɛ tuguni wa kara bɛ o denmuso furubaga de la barisa denni ɲɛ t'a ba la don si k'a bɛ k'ale fa fo i m'a bɛ fiɲɛ mɛn wajulaw da sa i ka cɛ fo baliya sɔgɔma i ma jigin baliya i cɛ ye a bɔnɛ tɛ da i cɛ ma dɛ a bɔnɛ bɛna yɛlɛ i denmusoninw bɛɛ la barisa musomanin ka mɛtiri fɔlɔ de y'a ba ye don se t'a fɔ i cɛ ma k'i ni sɔgɔma dɔw da mɔlen yɛrɛ bɛna dumuni sigi k'i kɔ don cɛ kɔrɔ a tɛ dumuni ko fɔ fo a bɛ taa denmisɛnninw ta u tɛgɛ ma a ye taa dumuni ko fɔ tɔnɔ ye ne n'a tɛ kuma k'ale n'a tɛ kuma nka i bɛna mun ye don dɔ e bi t'i jɔ su de kotɔ dala ɲɛgɛn na ko yafa ɲini an b'an ta la ala b'a ta la a t'a datigɛna ba la wa a t'a suruteli ba la wa filɛ ni gɛlɛman mana to ɲɔgɔn na suruteli minɛ bɛ muso dɔw kun cɔnbɛn an y'a ye bamakɔ yan musow y'u datigɛ u cɛw la walima ka bɔ manamana la nkɔrɔ ka bɔ saya k'a cɛ minɛ a cɛ salen k'ale bɛna cɛ la so kɔnɔ ka don firiya la cɛ balimaw y'i ban ko e tun mago tɛ anw kɔrɔkɛ la a ye bana sugu bɛɛ kɛ i mago ma jɔ a la anw dɔgɔkɛ a ye bana sugu bɛɛ kɛ e mago ma jɔ a la walima a kɛlɛ min kɛra e y'i ka minɛn cɛ bɛɛ y'i deli ka dɛsɛ o salen kɔ k'i bɛna e tɛ don yan dɛ e sokɔnɔdon bɛ kɛ e ma haramu ye i denmuso kɔɲɔ bɛ kɛ sa so kɔnɔ e tɛna bilen i denw ka hɛrɛ bɛɛ bɛ e tɛna tuguni a dɔw yɛrɛ bɛ taa kɛ kelenna kuma cɛ su kunna yafa ma han saya ma min ban o tɛna ban ja su bɛ k'i jaabi i tɛ k'o mɛn i cɛ su kan bɛ ko ne balimamuso an tɛ kiiri la kiyama la sa wa a tɛ ɲɛ yan tun i bɛ balankɔrɔ i cɛ filɛ kamalenkɔrɔw bolo barangali kan ka taa bila a dayɔrɔ laban na su taatɔ ko i ma ko bayi bayi ko k'an bɛ kiyama datigɛndala bana bi nkɔrɔfɔli i ka muso baroyɔrɔw la o bana bi ne k'i balo i ka tila k'i yɛrɛ feere cɛ wɛrɛw ma k'o wari minɛ o bana bi muso an ka nin bila kiyama la sa e bɛ t'i diyagoya digi funteni la ko firiya se tɛ su ye n'o tɛ a bɛ kabakurunba dɔ ta k'o bugubugu i ma ya i bɛ bɔ. طلع البدر علينا